wakari ambita jafarabe minni awai kado terrorisi chama wakari awai kado panguru koni kera sowiye u chama ngese tout c'est fini patrick ba ya jira kafo ataki no be bingani waliya dokofo wakari yo takanyishi aunga armée doma armée bulu fara minna be jafarabe yo mingorobo wakari utasi flakoi sabu minni awai kado panguru koni wulila pangulu wulili a kera sobuye awai kado bunteni ko ni kera sobuye ya terroristu ka nyaga chaman kumbe favela la wakari bokera a chaman galama bokera feven galama minye pangulu awai tasuma kise jigi abela jile kelengeli naka abiduni mine ko bi o bekera c'est tout c'est fini akoni jete mineke eta major mimbe anguna bi no be armée kofo ye awai kado kuna funi jonjo minu be no oludi o ka service spécial mawu awai kado minu nyeshine be ngoma ya jira ka fo abi wati damadama bo minye anga fama akembe ka wulika joke ngonnana minya awai kado jafarabe akembe ka awai kado pangulu mbita ka teme akuna ana alamini bela jile ka bedela salu ka larawe ka laje minya kono na mina ko kekena ma minai min bise ka to buni kolo bise ka bonywana bara mindo awai kado abara ka gele ka titati minan yako utimina ja mindo bwakari awai kado aunga awa pangulu tigila mo kerengere ne ala surasu ubu barala o de sira tigala bara ngundi dowere koyi ka laje minya nyaga awai kado no be tigiji nunga nyaga kufo awai kado majugu nunga nyaga awai yoro mina ka laje ka do na kari wakari taxe blembi juguka chugumi otoro ko juguka odirike ba ko ako groupe armé terroriste nunu awai kado ko be feka o yoro ko fele no be jafara be famvela ko fo ka ke udaga yoroy ka ke julbo yoroy ka ke nyeni ke yoroy ka ke bingani waliya awai kado o yoroy o yere da mate kuyi o be kla tukuni awai kado ka stoku minum be na buka minon ko fo ani fen jama wakari ka ni yoroy awai kado ko ke abla yoroy ako de kama kalo kli woro ka kunje kli wolom vlala no ibe awai kado me kalo ko fo anga chedo ngulila pangulu awai kado ibi feven do wakari na bise ka kungambo ibi feven do na bise ka taxe blin wuli ibi feven do na bise ka finya shuru uka wakari awai kado ko shudo nyena ma shudo wakari awai kado bela jile kera awai kado pangulu nungono ma pangulu wuli la wuli awai kado wakari babulu yamvan flabe pangulu mana ta fandofe abina fandofe abe bundelike yamve abita ke yamve wakari awai kado ado be unyena ma shudu na do fugo nu pankiria abepana abora pankiria ijmedi sama nene ya Pangiria de sama nene wa. Pangiria ne sama nene te atina soro sama nini. Ah bismillah. Ana koyo. Majani. Bogari. Batiri kema ko de sila tigala minya awai kado mercredi do kalo klefla. San 2024. Bogari awai kado ni yoroko fule nu awa wuli ka joni chesru ko ni kera. Équipement minumbe awai kado groupe terroriste tola. Bogari awai kado ka seka jatimine ke ko ludo. Kado ka fo ni ngonu ndo na watimi. Kado bise ka kieni ke chukumi. Bogari anga chedon willa nofe. Minga nga ke mi. Bogari akero yukuyi. Batiri kema ko ako ni zei awai kado kote flabe. Uya shuru befe ono fundi ba ya jira ka fo awai kado minye mado be no ye terroriste tege jigi badoy majwa kare afana awai kado to bole ndo kosobe adonne ndo kosobe ni ala sonama ale fana kera c'est tout c'est fini ga kuna funi abito dugula folo sabu to ma fo ala ga sege sege lu be sina minye awai kado tente lu be sina na donna ka fo ka ale didu kwa kare ko ma to bi soro ka dakena ma ni mana ka do ka fo minye anga chedo yi ufana be bara kulu girina o minye mugu furunta doy eko o maga sabu ye ni gaunga forces armées maliennes do no ye chabalo ye ni kubana wa iya ta ka laje in bara jugin yera bolo ka ke nanfurula ani kuri o furanje konna na sika so regiona ibaye ka fo ni bara che jugu bola ka ke yinde ni ya ta ka laje onga mau kutu ka munmunu salola ukoni utara be ni terroristu ka jandale kono jami ngoni nu ukwan nu tega kumatelia ibaye ka fo akasara kunte bo kwefe ni forces armées maliennes ujome kelela kelenya do mi bola bibina ani minami be ubolo mi ye jugu ye atina sesoro uka bawo ni mugu furonda ingele ka foro ibaye ka fo mugu ti de balla ka poiti mi ye manunu ye uballa ka wuli nunu kere flafe ube mugu kanga chichogo no ba tite wani ya laje mi yanga madama do ye olu koni ubanana do be munu ngoni nu jogila ka jugu ya osina ko ulu ta pangulula ni ka kunda nu ye kujala wasa o kene so mi be o ka sega edemedu majona ni ye ko in laje anga mo be wuli ka jola nimba manjila ka wo ni ya jira ka fu tesege wa an fana ka mo ya jira ka fo nu ma dabla jongo ala terroriste ko ni akuma de be na mesa no te ita yin yana ni ya laje ni ma nun flene ka ni mana ko ke sika so regiona u be groupe mi na o de be wele ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans an ga ma ko jesim wa wi raga je groupe to adale mi bu bole o de ko ansur ansaru
islam awo ansaru islam o y'u ka jɛkulu tɔgɔ ye wa u sɛmɛ bɛ jɛkuluba belebele min na o de groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ye an ko a ma ko GSIM wa n'i y'a lajɛ kokura o fana o kɔ sɛmɛ bɛ fɛn min fana na o de Al-Qaïda au Sahel o bolofara o de don wa n'i y'a lajɛ o fana o bɛ wuli ka jɔ min na o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ maaw k'u bɔnɛ u ni na bali depuis Ala ye diɲɛ da Al-Qaïda fara Daesh kan olu tɛ maa minɛ k'i kɛ prisonnier ye o tɛgɛ da i kan o b'i fa walima i b'a ye u bɛ fɛɛrɛ jugu wɛrɛ tigɛ k'a fɔ k'u na nafolo ɲini n'i ye ka taa sɔrɔ la i su o bɛ dugu jukɔrɔ a mɛnna n'i y'a lajɛ min y'an ka forces armées maliennes ye u kɛlen kɔ ka nin kolankolon ye ni ka o boloda n'o de ye janjugu dali ye o kɔni u ma nimisa la bawo an ka maaw ye bɔrɔndɔli min da o kan ni a jala a bɛ sɛfla maaw caman kɔni tun bɛ olu kɔni tun b'a fɛ ka su ninnu ta ka taa n'a ye nka ɲɛ ma sɔrɔ min y'an ka forces armées maliennes ye u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la i wulila ni kɛlɛ ye tile wali i wulila n'a ye su ka ɲɛsin forces armées maliennes ma jɔn ko Ala u b'u jɔ u jɔyɔrɔ la jamana dɔw n'u bolo minɛ u bɛ se ka lakana cogo min na jamana seleke naani kɔnɔna na u y'u kalen k'a ye ko min ye bamanciya wale o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ anw ka jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Masina mara ye Segu région n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ tile 3 bɔ baara jugu in waleya bɔlen kɔ ka waleya ka bɛn jumadonya dɔ ma mais kalo tile 3 san 2024 wa n'i y'a lajɛ min y'anw ka forces armées maliennes ye jɔn ko Ala o kɔni u taara baga u ma u dagayɔrɔ la n'u y'u ka poste ni ka se ka dantɛmɛ wale ni k'a ta ka u sɛgɛrɛ wa tile damadɔw kɔfɛ min n'o bɛ bɛn mais kalo in tile 6 ma i b'a ye k'a fɔ anw ka maaw wulila mɔmɔli ni dɔdɔlimali la i b'a ye k'a fɔ u taar'u tɛgɛ da maa minnu kun ye nin janfajugu boloda o hakili la k'u dogo bɛ yɔrɔ min na anw ka maaw bɛ si wa n'i y'a lajɛ tɛgɛ kɔni t'a la ka da caman kan tɛgɛ dala caman kan wa n'i y'a lajɛ fana yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko secteur Nuhumbozo o filɛ nin o ni Masina cɛ o bɛ taa kilomètre 7 la wa n'i y'a lajɛ kokura an ka maaw kɔni wulilen kɔ k'u jɔ k'a jira k'a fɔ nin waleyajugu min filɛ nin tɛ se ka to ten a ɲɛ ka ɲini a ɲɛ ɲinilen kɔ i b'a ye k'a fɔ tɛgɛ tala ka da a maa kofolenw kan k'u bɛɛ maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ se ka minɛ tɛgɛ la u minɛna minnu bɛ yen n'u kun kan ka ci k'u dafara o baara fana waleyala n'i y'a mɛn ko neutraliser o kɔni o y'u bale de sabara la ni bana sabara la o de bɛ wele nanzarakan na ko ils ont été neutralisés o kɔrɔ fɔ n'o kɔni bɔra ka bin Ala k'an kisi n'i ka maa b'a la kana ɲini o y'o ko bale i bɛ mun ɲini kɛ maa tiɲɛni ma dugu ci la tiɲɛnikɛla jamana ci la wa i b'a dɔn fɛn in gɛlɛya yɔrɔ fana ye min ye ani minnu bɛ yen n'an bɛ sigi an bɛ baro kɛ an bɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ tile fɛ an b'a adamadenya la su mana ko o bɛ golo wɛrɛ da n ko tiɲɛni tɛ maa si ten kan ni tiɲɛnikɛla ye a ka maasɛbɛya a ka laadiriya wa a dɔw ka silamɛya n'a balila de ka minɛ ko la maaw dabali bɛ se ka bɔ de k'a fɔ ko nin ko in bɛ ne dɔgɔya ban dɛ anw tɛ karisa dɔn ne nin ye dɛ an b'a dɔn ni muɲu ni sabali ye an b'a dɔn ni seli ye laadiriya jaw ye tiɲɛnikɛla kafiri don a tɛ maa ten kan dɛ mais min fɔ ye Bɔ Jabate n'o ye Muhamadu ka fasiri ye a ko jɔn ko Ala janjo jala anw ka forces armées maliennes na poste min na o kɔni ni bin taara k'a kan min ye Masina kɔnɔna ye jɔn ko Ala an mɔnɛ bɔla bawo maa minnu y'a baara boloda olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni tɛgɛ dala u bɛɛ lajɛlen kan hali n'a sɔrɔla dɔw kɔni bɛ su la wa n'i y'a lajɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yɔrɔw b'a la ka mɔmɔ halisa kɔrɔfɔ in a senkɔrɔma donna ni k'a kɔkɔrɔma don état major ka laseli dɔ sɛbɛn n'o ye l'état major général des forces armées maliennes ale y'a jira k'a fɔ nin waleya min filɛ nin ye n'o bin taara kɛ anw ka forces armées maliennes ka poste ka jafara bɛ jɔn ko Ala an mɔnɛ bɔla wa an mɔnɛ bɔla min ye Nuhumbozo fana kɔnɔna ye Masina jɔn ko Ala ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen tɛgɛjala bɛɛ lajɛlen kunjɛ la maa bɛ se k'a fɔ forces armées maliennes jɔn ko Ala maanifin i bɛ wuli ka jɔ caman kɛ a dɔw tɛ kɛ sababa ye nka k'a fɔ i tɛ baara la o man ka bɔ maa si da kɔnɔ nin wo sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Mahamadu Ture a ka fasiri Bɔ Tarawele ko n'i ye ko sanga ɲɔgɔn na Bakari kuma dɔ la a bɛ tali kɛ i bɛ paraɲɛ mun kɛ i bɛ o taabolo lajɛ Bakari ka tila k'i kɔfilɛ gɛlɛya min y'i sɔrɔ ka tila k'o lajɛ jango i kana se ka bin o ɲɔgɔnna kɔnɔ Bakari n'i y'an ka kunu lajɛ dɔɔnin dɔrɔn ka bi lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la sɔrɔsiw ye ko dɔ kɛ Mali ye u ye ko dɔ kɛ Mali ye u ye ko dɔ kɛ Mali ye u ye ko dɔ kɛ Bakari ko dɔ kɛra tiɲɛ yɛrɛ la u ye ko dɔ kɛ an balaka minnu n'u lasi u ye ko dɔ kɛ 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 Bakari hali bi an ka jɛ ka dɔw de kɛ Bakari a sɛbɛn Ala ye b'a la ka dumuni tulaw dun u ka salon kɔnɔ yan n'u bɛ manamanakan na hali
ne b'i minɛ ka taa terrain kan de i bɛ taa ɲɔgɔn na mais comment jamana bɛɛ ka taa terrain kan marifa t'i bolo comme e bolo a ko ka nɔgɔn n'i bilala la i n'a dɔn fɛn min Bɔkatɛrɛ furu bɔlen ka guloki kɛ dɛbɛdɛbɛ hali ne bɛ to ka bɔ ka bin ni marifa ka kalasigi ta ka d'o ma k'o tigi ka taa terrain kan nɛgɛden mana tigɛ tɛmɛ ko damadɔ k'a tulo di a ɲɛ n'a tulo a b'a faamu o tuma an bɛn'o fɔ i bɛ taa ɲɔgɔn na ko Asimi fana k'o labɛn o kan ka bolo da min ye maa minnu bɛ yen fɔla fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ bila ka taa kɔrɔ o tuma min ye Asimi ye Bɔkari Surasi don kɛlɛ tɛ ɲɛfɔ ale ye a kɛcogo ɲuman ye min ye a b'o ɲɛdɔn o tuma Bɔkari